ambal mamuso do kanyinen kalido kabo Angola boko Angola ale konoma de tundo atara jigi yoro la muso beta jigi yoro me bo ale tu ka kamme ni tu ka kamme uba fo i ka mogo min muso wɛrɛ min bɛ min b'u ka kamme u ka do ka farika ko muso min b'u ka kamme n'u y'a do ka fara ale kan ko jigini yɔrɔw na ko ya ale sɔrɔ ko a bɔra ni ale ka taa ka gundo borotɔ mɔgɔw ye ko wagati ni ale ka hakili jiginna o la ko b'a tɔɔrɔ kosɛbɛ an bɛ bilasirali min kɛ bilasirali juman k'a ye o bilasirali fɔlɔ a ma mɛn an bɔra gundo yɔrɔ la gundo mara yɔrɔ la silama ɲuman ka kɛ de gundo suturabaga de fɛn o fɛn ni ɲɔgɔnna silama de ni gundo kɔn minnu b'a sɔrɔ i b'a ka gundo minnu kalama i k'u sutura i kana t'u bɔ kana t'u borotɔ mɔgɔ wɛrɛ ye silama ɲuman ka jogo tɛ gundo borotɔ ye a tigi ka a janto ni n'a ɲɔgɔnna kana sɔrɔ n'an ka kumaw sera a ma min ye gundo in borotɔ a k'a jija ni n'a ɲɔgɔnna kana sɔrɔ a ka tuubi ka sagi ka taa ala ma a ye min ka gundo borotɔ tɛ k'a fɔ mɔgɔw ye a k'a yafa ɲin'a fɛ bilasirali fan filanan a kɛra e min fana la an bɔra aya la kaban idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ale ye kojugu min kɛ e la e k'a ɲɔni ka kunbɛn ni ɲuman ye e ka yafa ma i ka tɛmɛ kan a ye ko min k'i la yafa ma i ka tɛmɛ kan i bɛ se ka kuma ɲuman fɔ a tigi ye i ka ɲɛnamaya la i k'a kɛ i bɛ se ka baara ɲuman kɛ i ka ɲɛnamaya la i k'a kɛ min ye a dimi kojugu in ɲɛ i k'o ye k'o ye ka ala minɛ k'a kɛ sabalibaga ye parce que an ko sabali qualité saba de don sabaru ala taatillahi asabru ala taatillahi wa sabru an mashiyatillahi wa sabru ala aqdarillahi almulima sabali ye nin qualité saba de k'i sabali ka ala bato ka sabali ka ala kuta ye ka to ye ni ala ka latigɛ dimine minnu y'i sɔrɔ latigɛ min bɔra ala yɛrɛ de fɛ ou bien latigɛ min bɔra ala ka danfɛn dɔ de fɛ k'i sɛgɛrɛ i ka sabali a kɔrɔ ka kɛ muɲubaga ka kɛ sabalibaga ye donc i ka yafa ma faman afan wasilaha fa ajruhu ala allah an bɛ bilasira min fɔ ale fana o ye ko an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko fangala mɔgɔ dɔ ko a ko n'olu taara sɔgɔma u ka baara yɔrɔ la u bɛ drapeau u b'a jigi u bɛ ko b'a yɛlɛ ko a bɛ drapeau jigi fo mais a tɛ jigi fo duguma a bɛna camancɛ la mais a bɛ kun suli drapeau ya jigitɔ i m'o de fɔ ko kun bɛ sili drapeau ye a jigitɔ bon o ko in degu bɛ ale kan an bɛ mun fɔ o la an bɛ ala deli an ka jamanaw ala ka na ni silamɛya sariya ye n'an ka baaraw bɛɛ kɛ ni silamɛya sariya ye ala k'o nɔgɔya jamana in ye sanu o fana ka nɔgɔya ala ka na ni ɲɛmaw fana ye ɲɛma minnu bɛ silamɛya bonya hari u ka nkalon min filɛ nin ye n'u bɛ silamɛya bonya kɔnɔ parce que an ka jamana ka sariya minnu filɛ nin ye ni tubabu y'u natu u y'a lajɛ de fɛn o fɛn bɛ ni silamɛya dɔgɔyali de b'a la u b'u de kɛ o kɔnɔ sinon Egypte fulan kɔrɔ ne yɛrɛ ye tribunal dɔ lajɛ u ka dɔnnikɛbagaw dɔ ko dɔ tun bɛ k'u wele tribunal o la u ni jujuw sigilen bɛ i b'a sɔrɔ jujuw b'u ka kulaw bɔ kun na mais olu ka silamɛya ka jalamugu n'u ka kufulaw dɔnnikɛbagaw t'a b'u kun na u b'u ka misiriw la cogo min dɛ u bɛ juju fana ka biro la o cogo la a b'a kɛ k'u juge mais anw filɛ n'i taara biro kɔnɔ dɔrɔn silamɛya masiri bi de kunkolo dɔ kufula dɔ ban kufula dɔ jalamu dɔ ko i k'a bɔ ka da walima masiba tɛ ninnu bɔ dusukasiko ni kasiko de ye ninnu ye
kufula mun donna ala bonya kama jalamu mun donna ala bonya kama o kata bo galon kiriye tonyali kiri jengele kiri tolile kufula mun donna ala ka bonya kama jalamu mun donna ala ka bonya kama kunna bir mun donna ala ka bonya kama o kata bo tawaqitu taguti kiriye dusu kashikode do ambe ala delala ku nyoni ka bankare minna ya suru jamanan ewa ambe ala delan ka famu de suru fama munu har nu be ningalu kiri o ka silamiya bonya kono min ye silamai ni kufula min nana ini ka jalamu min nana ambe seki duje mato irela o fana be o ala ko mu fana da masani silamiya kiri kana mi ambe min fede silamiya kiri de kana baraka ke ni silamiya adabuye wa fule kan min yin kan ninye ki ku so li drapoe waye kasujiri bi fen wore min ta alay waye haramude silamiya sariyala abe ko min ngona hada maden yere ki ki so ko ci de nyin kara nan ben nasirala an kan ku su ni ngon ka nyon fa kolla ayeni hani aniya an kan ku masuli an ku su ni ngon ya ci den kolla u kan bolo du nyoma ka nyon fa ko o hari ni wona hada maden na be nyon fo ki ku su le haramudo ni ku su li danfe wore ni o danfe bonye yere de sababu abi ke mushriki yere ki bo islamia ko parce que sujudi de do mais ni ya ke ma ke na bonye iya ke ni sarani fenye ni ma ke ni mbinka ye haramu ke haramu yalendo ika ke islamia sari Allah usuli drapoe tahiyatul alam don ke bawo ni karala ko drapo foli ko haramu da tebe islamia sari Allah nasara la dege de do kafiru ka sharia de do kafiru kan luwa de nasara la dege de do man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum haramu yalendo mais ni ebe jamana kono ka sharia do masala eteme to bena drapo jigina ula sisa abu ka sharia la ka jo abu ka sharia la ka drapo foli ke wotala ba bo don ke ko hari ni e yere bado ni haramu yalendo mais nunu ni famaude ni ma ke bendoya ubeseke mina tumbugo ubeseke ndo kasalo ubeseke nafuno kasara nafuno hakedo bilenka ko kasara ibin dogoya uko hada maden kana ke sababu ki yere dogoya e ka ke kasoro idu sukumba ko puru ebe kisi ka dogoya ni ka fitina ma chogo mide ni famu de ete yere bolo e yere bado ni ma ke fana nyangili do de ba no fu du dogoya de donc don ko e ba ke na kat ke idu sukun kono akeli konya ka soro idu sukun kono ndembe minke ko mi karabali parce que ni ma ke ben nyangimbe dogoya ko ibise ka ke osugu kama ni dusukun ka ko me min bi yere bolo yere bado ni nya to foitina nyangilite foite kanake haramu da tepe min ni yere yado yoro min ni make ni famo de be unu de be ne mara u ben do ya u ben da kasoro be ko do kenna i kanake yere la jaba bagani yere do ya bagay i ba ke mi aka sura konya bi dusukun kono bon koni doko ale commerçant ale chefere la de boko mogo dogo ye boli sonna de abena se sale bolo kata kantiga ka boli udela yala be daga ka chefere la wa nu be ne ka nyinin kali jabi nonu lamene hakliye uten ni na nyogona nyinin ka ko do nyafo nko ara anka nyomi fule nenye ni mogo doko nyoyi fere nema e yere bado ni nyoyi fere tigima beta ke dolode donc ba ko haramu la ka nyo fere ma tamaro fulede ni e yere bado ni ne tamaro fere nima abeta tamaro nke dolode haramu yara ka fere ma bamuru fere la de e yere bado cho karasana na bamuru sa mbado cho nimbe bamuru sa kata mogo de fakanai haramu yara ka fere ma ni mo fo do mumbe oni ninche
ni e yere ya do mugo abe sesa kata kantige bori de la haramu yara ika ferama wala ta'awanu alal ismi wal udwan akana mugun deme junubuni ya dala ni e ya ferama tara kantige bori la iya deme fulanka fo yayina atara ka fulanka fo bara min kele ya demala donc haramu yalendo kana se ferama ibadu mugo beta sein kantige bori de la haramu yara ika se ferama ate beye kasara itu boleh. Bo ko mo do ko ale kanyin kalike ko ale be so sa ima fa be so de sa ko na be so yin sa banki ko keme banki be joni joli bi se ale be mugal sara ko be chogode don ki ba ya yira banki u ka fere limin fulani ne banki u ka fere ke mugoma abe daga ni sarati damado da farala sarati folo mu ba fo mo bayi taksif mana banki ka yuro do fere ema iba sara doni adagara tugu dumanda na ya soro so min fulani ne banki nyere ka so de do aya sana ka wuri jede so imba bola bake ka fere de umasa e kamade banking ye so de do uba ye so chairman de sa uba bolo abake ku fere ni e ba fe ka so de sa sisa u bolo so marale bu bolo deja ulu ya sa deja ka wori jela bu bolo deja ka marasandi si de do bo ina nu ma ko ne makko benni ndula ko aha amba fere ema du ni mo min de wori jembe mo min bolo du nye million tande de ne amba fere ma jurula iba sara doni million tani duru basite ninka na ya soro so mara lembu bolo basite ninka nin fere choko dagara basite ninka me banki tigu sote e bolo mo do de ka so jolendo abake ka fere banki tigu ka fu ema ta so intreme ninu benna minna ambe ni hakke sara ebe ni hakke sara donc am iba an ka juru sara doni ninte benne nyiri bare fo soy marale de ka soro banki bolo me banki ka fo e kata so treme ko unu na wori sara ni be wori fana sara ibe do daka nimbe ko mi yo masala ni ewa million kemede do uba fo sisa an banki be joni million bi segiye yere kan million muga yere bo sara me ibeta ini so tigi be so treme na benna million kemena an be bi segi ndima me an ka bi segi ni ega sara an nye ba sara million muga de million kemede iba sara ni million kemede ni nye iriba de ni nde ko ni million bi segi de jurula ni ba sara million kemede ni tebbe tanke sotu kamarala ate bede hari ni banki be fere ewa fere limin ke mola ka fendo fere ma ewa ka fendo daka ni ba sara ika sarwe aka soro o minan sugu maralende bu bolo ni akana fo ko e kata minan trema tigi bolo ku rube wori sara o teke akana ke fana ulu kana minan sa ede kama e kana banki la sisa ni mako be sola basitala so ko ni jolen tambolo ni ambe sodo sa e kama so in tambolo de ni ambe ta sonde sa e de kama puru ka ferema ni fana tebe abe iriba kelende abe go kumi abake ka wuri do de juru do ala do na ba sara be do faraka ni tebe aka fayo an kabbe an be sosa nanye sosa an nyasa milonta amba ferema milonta ni duro tebe abe kuma abake ka juru de do ala milonta ba sara milonta riba tebe ube ekata so treme ube ta mobili treme na benna minna amba awuri dima min ni ba sara ube dode daka ka sarawye atebe min ka famude banki fere chugo min be da ka soro minan bubolo
uyu ka minan sabu bolo de uba fere mobili sannen de bu bolo ka mobili bu bolo uba fere du sannen de bu bolo ka du bu ka marala uba fere mogo tate donc ni nanu ma inu bennan ninna ulu ya ta ulu ye mobili sa minonta uko amba fere ema minonta ni duru iba sara doni doni basiti ka wala ube ulu ye somin sa kana uyere ma yo somin sa million keme uko amba fere ema million keme ni muga iba sara doni doni basiti ni ma ka soro minay marale bu bolo utado donc banque fere chogo min fule ni o de betaga mais na ya soro aleta ale ni somi fere ni chogo la nu amara lenti bolo ko mu yafu wanya fu chogo min do de tado uya treme ale de kama ube uko ale de kata treme ununa wori dama o yeyiri bay o tebe ah bon ko na banki masisa minando be ko e mako bala banki ko atene bolo me amba nyini kanana e ate sarati ate be ala de uba nyini kanana ye ne ya soro asa fule ni ma sa uka minando me au kabbe prila ciden ko la bayu ma laysa indaka ciden ko kana minan si fere folo ka wori minanati bolo uni kana be adale ni e ka be ala ka prifo katasa e kama wote bede aka surabu bolo de na mara lentu bolo ate daga ciden ko la bayu ma laysa indaka hadisa dola wala rubu ma lam yadiman akun minan na ma do e ka bolo kana ganyina ka perdi bi kai kana tono minawla donc atebe ko e bena banki la sisa minan mintu bolo enu bebe ala ka wori fo aka be ferela e ka wori sara ube aka be ferela u ka fu an be munan kumande de kama na fo ka sade de ni min be min na tebe ni ko ne makobe ni minana uko basi tala an ko ni be minan kumande an be munan kumande kananai ni mako bala na ni basa ibasa ni masa koni aya suran kan minan de do ama biala ka dantiga ka basi tola de me akana biaka ka dantiga ka kwa beta sa e kama ah bon ko mogo do ko lu ka musokoroba na kelen ko aka salli aka hakili be nyagambi ate sika salli nganne salli wakati min do ko ulu bena salli safola jamala nu tara nu ye farda min salli jamala ubeteme ka salli na le fanaye ko be chogodi musokoroba ni hakili nana wakati mi salli ni bato baka wakati de hakili te wakati mi salli taka bato taka ni dina ka takilifu ni dina ka baraw ye ube hakili de bolo ni hakili bila dina ka baraw bika ni hakili tila dina ka baraw binni ka bika urufi al qalam an salas abo kono yan majnuni hatta yufiqa cidin ko kalmu korotara te fe sabe sabai fato fo hakili kana donc na yasur muso korba hakili nyagambi de ba soro wakati dolo hakili be wakati dolo hakili te wakati munu na hakili be bato munu be abode ke wakati munu na hakili te bato taka bon ko hakili ba be nyina de mo be se ka ke hakili be chogori e ka salli be ko be nyini karaka hakewla be se ka ke chogori ko do de be na ya soro ko hakili be e mo be se ka ke chogori e ka hakili be ni ka farda ni ko ba salli be nyaga bala ika hakili do bayira ko hakili de te anyi min fode min te kilifute uluka hari ni uluba ni salli la uluba nofe ni aleka hakili nyaga million da ta ka salli nofe ote fe nyayo ko be kontina aleka hakili de ka na ka hakili ka kene wakati mi salli ubaka na ka hakili ma kene wakati mi salli utaka donc na chogo de kera ni nye ala ko fattakullah masatatu ni wakati na na salli chogo min kan nugaye aya ka salli chogo min ke ni aka hakilu na ka fe un chogo de la ala ba mina ina ya hakimi min salli ah
ko kamunke bo ko ni ebe salila e ba fe ka sura dota mais i hakkili panna ko tera sura wereta o ko fe hakkili jigne ba fe ka sura minta i tara aya minta yo bila kasagi kanu sura la femba la ba anyo de fun ko fatiha de gurukunu e salila fatiha kala no de salli jose ni bora fatiha la fadira ma tayassara min alquran qur'ana yuro min kan go yiga kala har ni aya wereta i hakkili jigna sura la i boro la ka sura wereta foyti ka salila wa alaikum salam bo koy ka ja ni ba jayin tugu ja munun be kungo kono fewmina a tugu to be bismillah fola na ye mimmina abe dage ka duwa donc ko so min ye Cheikh Mamadou Salou Semina ye kitabu nyuma dilan nin fana la min ye kata yala kungo kono na wala ani ewa kungo kono fɛnw faga sogo ni mina cogo a ye kitabu ɲuman dilan nin fana la jizanw taw ani mana belew a y'a bɛɛ ɲininkali fana b'o kɔnɔ ja n'i b'a tugu n'i ye bisimilayi fɔ n'a ye min faga a bɛ du mɛ cogo de b'a la n'i y'a sɔrɔ a ye min minɛ a y'a jogi joli bɔra a y'a gosi a kan de la jayin ka ewa fɛn ninnu y'a sɔgɔ joli bɔra a y'a gosi sen min na ka sen min minɛ a ye yɔrɔ dɔ sɔgɔ kungo kɔnɔ fɛn na joli bɔra a bɛ dun mɛ ni joli ma bɔ a y'a gosi ni fanga min ye a y'a seereli min kɛ o de ye kungo kɔnɔ fɛn faga o tɛ dun o ye alimanhujatu alimunikanihatu o bɛ dogo de kɔnɔ ni jayin de y'a kan gosi ka digi kan de ka yɔrɔ sima jogi a ye kan seereli min kɛ o de y'a faga a tɛ dun o la parce que a ji fara wala a y'a gosi gosilin de digira kungo kɔnɔ fɛn ye o y'a sɔrɔ a bɛ janna mɛ gosilin de digira la sara yɔrɔ sima sɔgɔ joli ma bɔ o tɛ dun ni a sara ni gosilin dɔrɔn o ye alimanhujat ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ ko ni min gosira ni bere de o sara a ko ji fata tɛ dun n'a y'a sɔrɔ jayin y'a minɛ ka seere ka nin degun o de kɛra sababu ye k'a faga joli ma bɔ yɔrɔ si o donna alimunikanihatu ni juru ye min minɛ ka seere fo a sara ala k'o fana ji fara o tɛ dun mɛ n'i y'a sɔrɔ jayin ye yɔrɔ dɔ sɔgɔ a la joli bɔra jayin tugutɔ bisimilahi fɔra i b'a dun wa alaikum salam o ko ni janaja yawa ni suta mobili bɛ tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ wuli ka jɔ a bɛ bɛn awɔ a bɛ bɛn sunna de do ciden sallallahu alaihi wasallam hadisa sahalen nana ciden ko ni mɔgɔ ye su ye a ka wuli ka jɔ mɔgɔ kɔfɛ hadisa wɛrɛ nana su delila ka tɛmɛ ciden kan a sigilen a ma wuli donc o don ko a ka wuli k'i jɔ sunna gelen min bɛ ni o don wɛrɛ la su tɛmɛna ciden ma y'a sigi o y'a yira de ko ka wuli ka jɔ wajibi tɛ sunna gelen tɛ fɛn kanunen de don n'i y'a kɛ a filɛ n'i ma kɛ fɛn t'i la ni su bɛ tɛmɛla ni min wulila ka jɔ baasi t'i kan a ka ɲi ni min ma wuli ka jɔ fana fɛn t'i kan wa alaikum salam i b'a teliya ko wagati sera k'a to kɛlɛ ɲɛ ko wagati sera ni ala ye sini yira n na ko a ka ɲininkali ni mɔgɔ minnu ni sugunɛ bana b'u la wagati bɛɛ sugunɛ bɛ u sɔrɔ sugunɛ bɛ kɛ u ka finiw la ni salli wagati nana u bɛ cogo di dɔnnibaw ko nin de ma seli bawul ni a bana bɛ mɔgɔ min na salli wagati ni wagati sera dɔrɔn i bɛ o salli wagati ka salli ji ta
salli jitta len kofe fimo fembo boyla fo kata o salli sharia jena oko wote ka salli jitnya sila masara yo o no ya de ta kulu segre akera sel qayiti sel bawri sel rihiyo ni akoni bila bana de bila salli wati e ka salli jita o wakati nye o wakati salli jita len kofe fo kata wakati salli fimo fembo boyla ti ka salli jitnya te fo ka salli la ina be salli وقت سيرة سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك